ambaw fu ye foli minɛ ambaw wale ɲuman dɔn Allahu akbar nga an bɛ min fana fɔ aw ye namu a ye organiser a ye organiser tiɲɛ a ye organiser Allahu akbar munna namu an jɛra ala de kama lahara an bɛ o de fɔ ala ye tiɲɛ cɛ t'aw la muso t'aw la ne bɛ min dɔn ni nin diinɛ in tɛ siga t'o la Wulibali nka an bɛ jamana dɔ de kɔnɔ jamana yɛlɛmɛna yɛlɛmara o de la makamatigi b'a fɔ duru ma a dahari a ye suma dara siga Allahu akbar ko kodɔn yɛrɛ dɔ ye namu i bɛ jamana min kɔnɔ n'a y'a tunun k'i yɛrɛ k'i tunun a nɔfɛ sinon n'i jɔlen to a b'i kari siga Allahu akbar o ye tiɲɛ n'a y'a kuru i b'i kuru a nɔfɛ tiɲɛ n'a y'a kun kɔrɔta i b'i ta kɔrɔta a nɔfɛ Allahu akbar n'an m'an cɛsiri ka organiser ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ n'ala ma fara an kan hali ala batoli bɛ gɛlɛya an ma don dɔ la yan siga Allahu akbar ala ko bɔra ye namu min bɛ bi niyɔrɔ tiɲɛ mana an yɛrɛ kana an sigi k'an bolo d'an sen ka tuguni ayi o banna o ti fɔ buteli kɔnɔ dɛ ayi anw ti mali ɲɛmaaya ɲini an mago t'a la fo k'an za ala ye pilasi min d'an ma ɲɛmaa si t'a sɔrɔ ayi a tɛ sɔrɔ mais an b'an yɛrɛ ɲini tiɲɛ o bɛ kɛ Aidara a sera yɛrɛ ɲini yɔrɔ ma dɛ a sera o ma an k'an ɲɛ yɛlɛ an kun ye fɛn caman filɛ an kɔfɛ an wajibiyara bi ka récupérer tiɲɛ Allahu akbar mako bɛ ka s'a ma tiɲɛ siga anw ta ti fɔ dogo la dɛ kɛnɛ kan ko de don tiɲɛ kɛnɛba kan anw tɛ dafɛn dɔ ko b'an ni maliyɛn cɛ ayi o tɛ yen mais an sera yɔrɔ min na bi a y'a labɛn wala a y'a labɛn siga ni wele y'a sɔrɔ a kana a yɛrɛ feere maa si ma ayi Allahu akbar a y'a janto a kana a yɛrɛ feere dɛ ayi o tɛ kɛ i bɛ min ka parti la a fɔ a ye ko an karamɔgɔ ko an k'an jɔ fɔlɔ Allahu akbar Wulibali a fɔ a ye wala an k'an jɔ fɔlɔ tiɲɛ siga t'a la an tɛ se ka taa tan ayi Wulibali a kana a yɛrɛ feere dɛ ayi a y'a to tan wala siga a ye to ala kɔ a ye to kira kɔ ni mago jɔra ala don min na ka min fɔ a ye o b'a sɔrɔ layidu t'i bolo hɔrɔn ti fila fɔ silamɛ ti fila fɔ an sera yɔrɔ ma sisan anw ta ti fɔ dogo la réunion daw da la kɛnɛ kan ko don a ye labɛn a ka teriw n'a ka ɲɔgɔn labɛn yanni ka se mali faamasigi ma n'o bɛ kɛ don min na n'an kan ka min fɔ ɲɔgɔn ye o don an b'o fɔ mais a fɔ kun ye yan bɛɛ k'a mɛn Haidara yɛrɛ da ko a fɔ i ka parti tigi ye ko i karamɔgɔ ko a k'a jɔ fɔlɔ o tuma na o kɔfɛ n'an kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ an bɛ n'o ɲɛɲini mali sera ye an yɛrɛ k'an lase maa t'a n'a halalaya cɛ maa tɛ se k'a ɲini fana ka tɛmɛ an kan mais anw mako t'a la sɛbɛ sumuni ma da yɛrɛ mako t'a la hali a fɔli in da la a bɛ n degun ni kuranɛ cɛ mais a wajibiyara jamana yɛrɛ taacogo y'a wajibiya an ka sa ko an k'an labɛn